أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت في فيلا لجباو إشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديان كلنا بلا جلما أم يوفوك أولي مندو أكان يما دليلا Allah ka yafa kɛ a ye ni ka dayɔrɔ nɛma a ka denbaya u ye wajulu kɛnɛ belebele sigi ni k'o kɛ tasibila ye k'o kɛ ala wele ye k'o kɛ sarakati bɔ ye ka taa nin cɛ belebele in ma n'o ye Binɛ Fofana ye ale min fatura desanburu kalo tile 23 san 2016 ni suturaliw bɛɛ lajɛlen taara kɛ don ɲuman na dugukolo sanfɛ u ka nin tasibila wajulu kɛnɛ in a sigira ka bɛn dimanche su ma janvier kalo la san 2017 an karamɔgɔ Alhaji Adam Sanogo ale nana baaraw dabɔ ni laseliw ye an ye min sɔrɔ Ustaz Adam ka laseliw la an ka ɲɛma daw fɛ ala ko cogo di ala ko wal asri innal insana la fi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri sadaqallahu alazim ala ko cogo di ako ngalina lansara kilela ko adamaden bɛɛ bɔnanen don fo n'a kɛra jogo naani ye ni o jogo naani yɛrɛ maa min na olu de bɛ arijina kɔnɔ a jogo fɔlɔ ye mun ye ka lɛmɛnɛya ka da ala la illa allazina amanu ka lɛmɛnɛya ka da ala la ni mɔgɔ min lɛmɛnɛra ka da ala la n'i bɛ o tigi ɲini e bɛ tɛmɛ bunafo kan ala danaya dan ye min bɛ n bolo n b'a di ala ma tari n ka se ka lahara sɔrɔ ala danaya dan ye k'i yɛrɛ koron k'i ni kɛlɛ k'a sɔrɔ tɔw bɛ tiɲɛli kɛ ni fɛn fɛn ye a se b'i ye a wari b'a kun a daraja b'a la dancogo ka ɲi nka o bɛɛ la a y'a nin kɛlɛ k'a nin koro k'a yɛrɛ di ala ma ala danaya de b'a kɛ wa amilu as-salihat Binɛ Fo dara ala la ka tila ka baara ɲuman kɛ ka kɛ dugawuden ye ka kɛ funansere ye ka sinjiw tugu ka jigiw tugu ka balimaya dilan ka maaw dɛmɛ a tɛ maa minnu dɔn fiyewu ni ala ko dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen n'i y'a di ala ma silamɛya arijinɛ tɛ lɛtɔrɔ bi ko ye ala ko tɛ lɛtɔrɔ kɛnɛkan ko don ala ko dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen n'i y'a di ala ma ko i bɛ ala ɲini n'a ye ko ala bɛ dɔrɔmɛ kelen in fali k'a kɛ 7,700 ye ka d'i ma kuranɛ ko ten dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ n'i y'a bɔ ka ala ka jɔn de jigi tugu dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen n'i y'a don diinɛ da fɛ a ko a dɔrɔmɛ kelen b'i n'a fɔ mɔgɔ min ye ɲɔkisɛ den kelen dan o ɲɔkisɛ den kelen o falenna o bangena ɲɔtinsan 7 la o ɲɔtinsan kelen o kelen ɲɔkisɛ 100 b'o la o bɛ bɛn ɲɔkisɛ 7,700 ma a ko dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ ni maa y'a di ala ma ko ala b'a doublé k'a kɛ 7,700 ye a silamɛw Binɛ Fo ka bannen na dɔ ka kuma don ale ka analyse kɛlen a bɛ 100,000 bɔ dɔrɔmɛ t'ale kun a y'ale furakɛ k'a ban furakɛli bannen ni ale ye dɔɔnin sɔrɔ ale nana k'a bɛna wari di a ma a ko a ye taa n'i ka wari ye ne ye nin bɛɛ kɛ ala de kama 100,000 o y'a la fitininin ye e k'o dɔrɔmɛ kelen kelen ta e k'o 7,700 baraji jate dɛ maa bɛ se k'o ka arijina ko la bilen wa ni ɲumanya kɛ kun kɔni ye arijina ye Binɛ Fo b'a kɔnɔ an bɛ dugawu de ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara hɛrɛ in kan o tuma an kelen kelen bɛɛ k'an jija sa an kalanna de
o tuma n'ala ko mɔgɔ min dara n'a ka baara ɲuman kɛ binafu dara ala la binafu ye baara ɲuman kɛ watawasaw bilhaq ka ɲɔgɔn ladi ni tiɲɛ ye a kɛra tiɲɛtigi ye wa a ye mɔgɔw bila tiɲɛ sira kan watawasaw bisabri ka tila ka ɲɔgɔn ladi ni sabali ye bilafu kun sabalilen don ayi maa si t'a fɔ ko i ye binafu ni maa ye ɲɔgɔn na a fɔ o ma ko sabali hali minnu bɛ taa a fɛ furakɛli la i b'a dɔn ko cɛ in sabalilen don i b'a dɔn ko a majigilen don ni jogo naani n'o dafara maa min na ala ko o de ye arijinɛ den ye o tuma anw kɔni minnu bɛ an bɛ dugawu de k'a ye k'a ɲini ala fɛ fana ala k'a kɛ binafu kama a n'a ɲɔgɔnnaw ala ka anw fana laban ale ka laban cogo la bilahi asilamɛw binafu ka ntanyali lajarabi don binafu a bɔra du min kɔnɔ olu lajarabira a bɔra dugu min kɔnɔ o dugu lajarabira a bɔra jɛkulu min na o jɛkulu mɔgɔw lajarabira jamana min den don o jamana lajarabira bilahi ala y'an lajarabi lajarabi in ye ala yɛrɛ ka ko de ye maa maa bɛ binafu dɔn i lajarabira ala y'i lajarabi dɛ an sɔrɔ dama tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ ala y'a bɔsana de ka anw lajarabi ala ko n ŋali n'an ka alaya la alisilamɛw ne na aw lajarabi bi seyi ni fɛnnin dɔw ye n bɛ fɛn dɔw kɛ k'aw lajarabi k'a lajɛ n'a bɛna sabali na aw lajarabi ni siran ye tiɲɛ don dɛ binafu tɛ y'an bɛɛ siran a fɔra maa o maa ye a su ye ma se ka sunɔgɔ ala ko k'a b'an lajarabi ni siran ye ala ma dan ye a ko a bɛ n'aw lajarabi ni kɔngɔ ye maa caman bɛ kɔngɔ sisan binafu ntanyanen bilahi dɔw kun tɛ malobɔrɔ yɛrɛ da dɔ fiyewu nka kɔngɔ b'u sɔrɔ ala y'u lajarabi ala ko k'a b'an lajarabi ni kɔngɔ ye min bɛ a d'i ma ala kama n'ala y'o bɔ i kɔrɔ dun a y'i lajarabi an ka sabali ala yɛrɛ de ye nin dabɔ nin kama o tuma ala ma dan ye a ko n b'aw lajarabi ni nafolo nagasili ye n balimakɛ e ni ne bɛ taa a nagasira o min b'a d'i ma ni ala y'o bɔ i bolo dun dɔ bɔra a la dɛ dɔ bɔra a la bɛɛ lajarabira ne min filɛ k'a fɔ ne ka turunɛ fɛn o fɛn ne bɛ taa turunɛ la binafu b'a fɔ n'i bɛ taa na n b'i lajɛ i farikolo ni fura min ka kan n'i bɛ se ka taa turunɛ in kɛ ka na k'o furaw ta n b'o o furaw d'i ma o ye ne fana jɔyɔrɔ ye turunɛ ko la bilahi n'i taara n'a y'i lajɛ a bɛ fura sɛbɛn i kun ka tila k'a sɔngɔ d'a kan ka nasɔngɔ d'a kan fo fana ne ka turunɛ bɛɛ a ko na n b'i lajɛ hali sisan san kalo 12 in o le 17 ne taara turunɛ la o le 15 ne taara binafu fɛ yen a ye n lajɛ ni fura min ka kan a y'a papiye sɛbɛn ka tila k'a wari d'a kan ka tila k'a fɔ n ye karamɔgɔ a ko n bɛ layiru d'i ma ni ala sɔnna o tuma entraînement bɛ kɛ u ka nɛgɛsoni min na n bɛ n'a dɔn commande sini ka na d'i ma i ka to ka entraînement i ka so kɔnɔ
billahi sisan a y'o fɔ ne le 15 le 17 ne taara tournée la ne danna tile 15 ma n nana ne bɛ bɔ min kalama ko Binafo fatura an bɛ ma lajarabi an bɛ lajarabira Ala ko a bɛ nin don ne dankun k'an lajɛ n'an bɛna sabali hakili ɲuman Ala k'a d'an ma Ala ko a bɛ anw lajarabi nafolo la a b'an lajarabi an yɛrɛ kun na ni na densaya muso ɲɛnama saya ba ɲuman saya fa ɲuman saya teri ɲuman saya jigi saya k'a b'an lajarabi n'o fana ye an fila don kɛnɛ kan maa caman jigi o y'o bɛ yawala dɛ n'Ala ye nin bɔ du min kɔnɔ a y'a bɔ dugu min kɔnɔ a y'a bɔ jamana min kɔnɔ lajarabi don an b'a segin Ala de ma a bɛ segin Ala de ma o tuma Ala sɔrɔla ka mun fɔ wasamarati n b'a Ala ka yiridenw n b'a bɛɛ nagasi k'o kɛ ka aw lajɛ n'a bɛ na sabali Ala ye mun d'a kan Ala ko wa bashir sabirin ni nin ye maa min sɔrɔ n'a tigi sɔnna ka sabali k'a to Ala ma ko wallahi yani Muhammad o tigilamɔgɔ bɛɛ la nɔnsɔnja ko arijinɛ b'u ɲɛ wa bashir sabirin sabalibagaw la nɔnsɔnja ni nin sɔrɔ i b'a dɔn ko a bɔra Ala yɔrɔ wallahi Ala bɛ nin di anw ma ni nin ɲɔgɔnna ye anw sɔrɔ i kana ɲugu i yɛrɛ la ni nin ɲɔgɔnna ye anw sɔrɔ i kana miiri k'a fɔ kunangoya don la Ala ko ale yɛrɛ de b'a dabɔ a kama ka silamɛ ɲumanw lajarabi Ala an jɛna n'a ye an jɛna n'a ye mɔgɔ tɛ se la o i ko e de ye azizu ye maa tɛ se la n'i ye min kɛ o don wallahi o de y'an sigi kɛnɛ in kan sisan n'o tɛ a ye mɔgɔ kuma kanu nka ni Ala ye min kɛ o de bɛ bɛn an ka jɛn n'a ye Lukumana na denkɛ ka kuma don Lukumana ko denkɛ ma ko ni Ala ye fɛn min kɛ k'o ka ɲi o tora tɔgɔma na yirikuru dɔ ye denkɛ sen sɔgɔ o bɛ fali min kan o fali nin sara denkɛ ko a fa ma ko nin fana ka ɲi wa an bɛ fali min kan n'o b'an teliya n'o fana o sara a na kɛ senna tɔgɔma ye dɛ fa ko a ka ɲi ko n'Ala ye min kɛ k'o de ka ɲi u ye senna tɔgɔma daminɛ o tora senna tɔgɔma na yirikuru dɔ labana ka den sɔgɔ o sen sɔgɔ fo ka bɔ a kɔ kan dɔ farala sumaya kan o y'o sigi k'o yiri sama ka bɔ den sen na denkɛ ko a fa ma ko Lukumana fa ko nin fana ka ɲi wa a ko nin ka ɲi Ala tɛ kojugu kɛ n'Ala ye min kɛ o de ka ɲi sisan tɔgɔma sumayara o tora ka sɛnsɛnni kɛ sa fali t'u bolo bilen denkɛ sen joginna o tora dɔɔni olu bɛ ka taa dugu min na olu surunyalen dugu la o ɲɛ b'a la tasuma ye dugu minɛ ka dugu bɛɛ halaki k'a bɛɛ jeni k'a ban fa ko denkɛ ma ko i ye Ala ye an tun bɛ fali kan an tun ka teli ni fali kun tora an bolo an tun bɛna don ni halaki la Ala ye fali bɔsi an na a y'a ye anw sen na ma an ka teli n'an tora teliya la an bɛ don halaki in kɔnɔ a labana ka yirikuru kɛ k'i sen sɔgɔ an sumayara an nana sɔrɔ halaki kɛra ni Ala kun ma nin kɛ an kun bɛ don halaki kɔnɔ denkɛ m'a f'u ye ko n'Ala ye min kɛ o bɛɛ ka ɲi denkɛ ko n fa tiɲɛ don an ka to Ala kɔ an ka to Ala kɔ alhamdulillahi rabbil alamin badenw ni ne kɔfɛ an ka sherifiw nana kɛnɛ sɔrɔ Haidara de Haidara Seyid Badara Ali Usman Haidara ale nana dakuruɲɛ 2 lase ale yɛrɛ min dara Binafo fana kan ni ka taa furakɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ni bana ma ɲɛ fo a seginna Ala ka hinɛ na Badara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ badenw an bɛ Ala tanu ka Ala fo
k'ala waliɲuman dɔ k'ala barikada ala min fɔnisera ne ni aw ka bi su in na jira an na ka bɛn ne hakili la le 7 premier mois 2017 ko ɲumani kɔnɔna la ala foli kɔ ka ala barikada an bɛ laban ka tanga ɲini ale ala in fɛ a ka don an ni ibilisa cɛ ibilisa min kɛra faralakɛru fɛ ka bɔ ale ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ k'an sinsin ni dalibama tɔgɔ barikama ye ala min ye k'o daminɛ ni ala kelen bi k'o laban fanga ye ni kɔrɔta ni bonya bɛɛ la bere bisigi masa min t'a la an b'an sinsin ni o tɔgɔ barikama ye o kɔfɛ ka nɛɛma ni kisi caman ɲini a fɛ a k'o kɛ danfɛnw la sɔgɔrɛma kan n'o ye aminata den ni abdulahi den muhamadu alayhi salatu wasalam ani a sodenkɛ sanumanw bɛɛ lajɛlen a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ lajɛlen ani cɛ minnu ni muso minnu sɔnna k'u yɛrɛ di ala in ma ni diinɛ baarali ye fo ka taa se lahara don ma o kɔfɛ ka nabagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ nakun ye min ye su in na hakilila tubabuw ko ten ko ainsi va la vie ko toute âme goûtera la mort ni ala yɛrɛ kumakan ye kuranɛ kɔnɔna la diɲɛnatigɛ in bɛ taa tan de ye ni nali kɛra banni de bɛ kɛ o ye wajibi ye n'a ma ba kɔni nali kɔni ma o la siga foyi t'a la an man ka ba taali kɔni ma an kan ka yɔrɔ majanya ka bɔ taali jumɛn ma o de ye i taatɔ la i ma taa ni fɛn y'i bolo n'o de i bɛ se ka taa min jira min y'i bila diɲɛnatigɛ la kɔnɔna la o de ka jugu n'o tɛ ala ko ten de ko ni o nin bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ an bɛɛ sabatilen don o kan wa an bɛɛ sigi bɛ tuguni k'o don in de makɔnɔ do jumɛn don i t'o dɔn waati jumɛn kofɔlen don a la o t'i ni ala cɛ a bɛna de ala yɛrɛ ko ten ko a bɛna cu i k'a de ye i sigi tɛ ni waati min ye i miiri tɛ ni waati min ye a bɛna o kɔnɔna la o dalilu suruma ye jumɛn ye kɛnɛbaatɔ camanw taara banabaatɔ caman fo nka olu banabaatɔw wulila ka b'u ka bana dilan kan ka taa kɛnɛbaatɔ ninnu bila kaburudon la o la hakili la banabaatɔ de ni saya ka surun yeta la ani faamunda la kɛnɛbagatɔ an b'o jateminɛ kuma caman na k'a fɔ ko si dɔɔnin b'o la walima dɔ b'o ɲɛ o bɛ se ka dɔ balo ala ko a ti kɛ ten a bɛ na n'a ye de cunga la i sigi tɛ ni waati min ye o la hukumu kɔnɔna la hakili la nous sommes présents devant vous ce soir juste pour des objectifs à vous déterminer. An bɛ yan su in na objectif fila de bɛ an bolo an kan ka fɛn minnu déterminer maaw ye maanifinw kan ka min dɔn o de ye an se yan su in na objectif ye jumɛn ye a fɔlɔfɔlɔ o de ye ka hinɛ ɲini kɛ ala fɛ ala min se kɔrɔtalen don se in bɛɛ lajɛlen bɛ segin masa min da la a k'a ka hɔrɔmatigi bonya kama n'o ye muhamadu alayhi salatu wasalam
muhamadu min cikun kɛra dafɛ bɛɛ ma nɛɛma ye o bɛ kɛnɛ kan o bonya n'o barika kama an sigi kun ye an balimakɛ n'o ye Binafu Fofana ye a ka fatuli n'o ye a ka soma yɛlɛmali ye o hinɛ ɲini hukumu kɔnɔna ye hakilila nin de ye an nakun fɔlɔfɔlɔ ye siga t'o la o y'an sigi kun ye o la an bi nɛɛma ye ne ɲini ala fɛ ani kisi ni yafa dafalen k'o ɲini ala in fɛ a k'o kɛ an balimakɛ kan n'o ye Binafu Fofana ye ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ye ayidara Allahu akbar ala sɔn nakun ye nin de ye filanan ye jumɛn ye tuguni kana fɛn témoigner fɛn min n'an bɛ se ka a témoignage kɛ diɲɛ na yan maaw ɲɛna ani ala ɲɛkɔrɔ lahara ayidara Allahu akbar o la o seereya hukumu kɔnɔna la wala an bi Binafu de ka banni kɛnɛ ka su in na Allahu akbar ani Binafu jara ala de kama Allahu akbar kɛra a tugura an ka cɛkɔrɔba nɔfɛ ala kama Allahu akbar a ye Sherifu Usman Madani Haidara kanu a n'a ka du bɛɛ lajɛlen ala kama ka tila k'a yɛrɛ di o ala kelen ma diɲɛ kɔnɔ ya baara la baara min n'a y'o kɛ ka bila a kun y'o kɛ ka bila bi ɲɛ Allahu akbar o ye wulibali wulibali do dɛ wallahi dɔnnibaw ko ten de ko ni fatuli kɛra kaban ni banni kɛra wala jɔnw bɛ min ye n'o ye adamadenw bɛ min ye o ye taaba taara ka min to ye Allahu akbar siga t'o la taaba taara ka du joli to a kɔ a taara ka muso joli to yen siga walima a taara ka den joli to yen a taara ka mobili joli to yen a taara ka sɔrɔ nafolo joli stokelen don a tɔgɔ la bange kɔnɔna la Allahu akbar wala ko jɔn ɲɛ bɛ jɔn ne la nin ye wulibali ye dɛ Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan ko nka mɛlɛkɛw bɛ min ye ko ni min natɔla filɛ nin ye anw fɛ yen bi ko yalima a ye mun kɛ ka bila a yɛrɛ ɲɛ Allahu akbar k'aw nin de ye baara ye an nakun ye nin de ye kɛnɛ kan ni nin y'i jɛ ka ban dɔrɔn i ka diɲɛnabɔ kɛra fu ye pewu Allahu akbar ayidara wulibali do dɛ ni nin y'i jɛ ka ban n ko i ka diɲɛlabɔ a kɛra fu ye pewu Allahu akbar o ye wulibali i jija mɛlɛkɛw bɛ jumɛn miiri mɛlɛkɛw bɛ jumɛn fɔ n'o de ye yalima min natɔla filɛ nin ye bi a daliba ma fɛ yen n'o de ye a ka sew bɛɛ banna a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen banna fanga foyi t'a la kun ale ni min filɛ ka segin ka na yalima ni a ye mun kɛ ka bila ani Alahu subahana wa taala cɛ siga Allahu akbar badara wala nin ye sanfɛ mɛlɛkɛw mankan ye Allahu akbar siga t'o la an kan k'o ɲɛsigi kosɛbɛ wallahi an tɛna kuma jan fɔ seereya de don an b'o kɛnɛ kan objectif fɔlɔ ye min ye n'o ye ka nɛɛma ɲini kɛ ka kɛ an balimakɛ kan an y'o fɔ fɔra seereya ye jumɛn ye an n'an balimakɛ jɛra min ma diɲɛ in kɔnɔna la anw bɛ min dɔn a la kɛnɛ kan Allahu akbar wala an se fitinin min ye n'an y'o dɔn a la an sera ka min fɔ an b'o fɔ o la hukumu kɔnɔna la n'an ko an bɛ Binafu fo an b'a daminɛ kɔfɛ de ye Allahu akbar a bɔra yɔrɔ jumɛn na Binafu kun ye jɔn ni jɔn de ye hali n'an m'an da don o bɛɛ lajɛlen na bari sabula anw tɛ se ka seereya bɛrɛ kɛ ko dɔw la nka an bɛ dɔ kɛ dɔw la siga t'o la ayidara Allahu akbar o ye jumɛn ye Binafu fa n y'o fɔ nin kɛnɛ kelen kan san tɛmɛnenw na o fɔra an ka cɛkɔrɔba y'a ka baro bɔ anw ye a ka ca Allahu akbar siga t'o la a fa tun bɛ baara min kɛ o ka dugu la fɔnisiriya min ni laadiriya min kun b'a la ani a tun bɛ hinɛ min kɛ adamadenw na ala ka jɔnw na an ka cɛkɔrɔba y'o baro bɔ an ye o cayara Allahu akbar siga t'o la ayidara o la anw ko komi an bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka du ye
i ma deli ka don du min kɔnɔ n'i b'a fɛ k'o du kɔnɔ ko dɔn ko i k'i jija i ka duden ɲɛla siga Allahu akbar Kulibali do dɛ wallahi i tɛ du min dɔn fiyewu n'i b'a fɛ k'a dɔn pewu i jija ni duden kelen min ye ɲɔgɔn ye hali n'a ye ɲɔgɔn ye Maka i b'a dɔn k'a fɔ ninnu fɛ yen ninnu ka du cogoya ye nin ye siga t'o la Aidara Kulibali do dɛ n y'o de fɔ yan san tɛmɛnenw na cɛkɔrɔba ka kuma fɔra anw tɛ se ka seereya bɛrɛ k'a kan bari sabula anw m'a ye Allahu akbar n'o ye Binafu fa ye Aidara nka anw nana laban ka seereya k'a kan tuguni ni jumɛn ye an ye min ye cɛkɔrɔba denw na n'o ye Binafu fa ye a denw an ye min ye o la anw bɛ se ka seereya fa kan ni o ye siga t'o la Aidara bɛɛ bɛ ne don a kan k'a ban bamaden bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ bamaden ni min bɔra a la ka ban o de kan ka bali maa la Wulibali Aidara bamanankan dun o kɔrɔ ye ɲumanw de bɛ bɔ ɲumanw na ɲumanw de bɛ bɔ ɲumanw na Allahu akbar Binafu a fa ye baara min kɛ an y'a ye a n'a balimaw olu fɛ Allahu akbar siga t'o la o kɔfɛ anw balolen ɲɛna an n'a ka musokɔrɔba ye ɲɔgɔn ye an jɛra diɲɛnatigɛ in kɔnɔna la o balolen don bi an ye adamadenya min y'o la an ye kanu min y'o la ka ɲɛsin walidenw ma ka ɲɛsin jɔnw ma a n'a ka ala ko bi cogo min na anw y'o ye an zereyal'o kan diɲɛ kɔnɔ yan ala dun ko n'i y'a kɛ ale ala b'a sara i ye de n ba i y'a yɛrɛ di ala ma sɔrɔ min n'a y'o sɔrɔ anw ɲɛna a y'a di walidenw ma a ye walidenw ta k'u bonya k'u jira adamadenw na ka kɛw fɛ anw balolen ɲɛna ba i yɛrɛ balolen don bi o la anw b'a dɔn siga foyi t'a la den minnu bɛ bɔ ninnu na cɛw dɔw bɛ jɔ siga foyi t'a la bilahi cɛkɔrɔba ka histoire o bɔra k'a fɔ an bɛ min dɔn o la musokɔrɔba balolen ɲɛna a b'a la ka min kɛ hali sini an y'o fɔ o kɔfɛ dun Binafu balimaw an ye min y'o la an bɛ se k'o seereya aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Kulibali do dɛ a n'a balimaw a y'u yira diɲɛ fan bɛɛ a tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si n'a balimaw t'a nɔfɛ Binafu ma don wo foyi kɔnɔ k'a ye fɛn dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la ko a ye ko dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ i m'a sɔrɔ a balima in dɔ b'a nɔfɛ o baara la o la an y'a balimaw ye o bɛ cogo min na u bɛ baara min na u ye cɛsiri min ta kɔrɔkɛ y'u bila sira min kan n'o de a ye sira min jira u la an ɲɛ b'o cɛsiri min n'o farifoni min na o la an bɛ seereya o fana kan u yɛrɛ y'u balolen ɲɛna kɔni Kulibali do dɛ ɲumanw bɛɛ lajɛlen man ka bila ka adamaden dali makɔnɔ Binafu caman fɔra a ma a yɛrɛ balolen ɲɛna o kɛra bi a soma yɛlɛmana tuguni min fɛnɛ tun b'a la k'a fɔ a ma segin bi k'o kelen de kan n'o de ye a tun b'a la ka baara min kɛ segin bi k'o kelen dɔrɔn de kan kura ma fɔ dɛ fɛn o fɛn fɔra fɔbaw fɛ Binafu bannen ni bi cɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔra Binafu balolen ɲɛna an b'a balimaw fo cɛw do dɛ mɔgɔ kɔrɔ mɔgɔ balima bɛ tugu fɛn dɔ nɔfɛ i b'a ye n'e ka taa fan tɛ i t'o k'i ka kuntilenna ye Binafu balima minnu dɔnnen don précisément anw fɛ Jamiyatul Ansardine ka hukumu kɔnɔna la o ye ni ne hakili bɛ tɔgɔ ninnu na Moribo ani Surakata ani ka fara Bayinɛ kan ninnu saba de dɔnnen don balima cɛmanw na Jamiyatul Ansardine ka côté la n'o ye anw ka fanfɛla ye kosɛbɛ n'i ko Binafu dɔgɔninw dɔrɔn maa caman miiri bɛ taa o de la ka sɔrɔ a dɔgɔnin wɛrɛw bɛ yen
o la n b'a fɛ ka mun fɔ ninnu y'u yɛrɛ di ala ma ka fara u balimakɛ kan k'a dɛmɛ baara in bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na a b'a la ka fɛn min kɛ a bɛ se cogo min na ka ɲɛ ninnu farala kɔrɔkɛ in kan k'a dɛmɛ o baara la a ka sutura bolongɔni kelen tɛ se ka bɛlɛ ta dɛ ŋaniya ɲuman a bɛ bɔ maa kelen de la tiɲɛ don nka maa wɛrɛw de b'i dɛmɛ k'a sabati i bolo ni kuma don nana a bɛ fɔ wulibali don dɛ fɛn min kan ka fɔ yɔrɔ min na n'o y'o jɛ dɔrɔn fɔ kun t'a la binɛfu balimaw ye binɛfu dɛmɛ a bɛ ɲumanya min na a bɛ baara min na a bɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ y'u yɛrɛ d'a ma k'a minɛ k'a bila pilasi la i b'a fɔ u ka faya pilasi n'a ko min dɔrɔn dɔgɔnin ninnu bɛ yen u bɛɛ majigilen don o kama a ye min ɲini ala sɔnna a ma k'a d'a ma binɛfu balimaw bɛɛ ka ɲi o la an bɛ seereya dɔw de kɛnɛ kan n'a fɔra binɛfu kɔw de b'a la binɛfu ka ɲumanw mana fɔ minnu y'a dɛmɛ a la olu ka kan ka fɔ balima ninnu y'a dɛmɛ dɛ o y'u se kɛ baara ninnu kan ka ɲɛ cogo o cogo binɛfu ɲɛna ani binɛfu kɔfɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban maa ti fɛn fɔ i tɛ se ka min seereya dɛ ne bɛ min seereya n ye min dɔn kɔni n b'o de seereya ni ala ɲɛ kɔrɔ o la u bɛ fo dan tɛ foli min na barikada hali bi cɛsiri ala bɛ se k'a di u bɛɛ lajɛlen ma cogo min na n y'o f'u ɲɛna n k'a ti tiɲɛ dɛ nka n'i y'o bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye binɛfu ye layidu min ta siga foyi t'a la fɛn ma tiɲɛ ala bolo dɛ mun kama fɛn dɔw de kɛra an ɲɛna c'est-à-dire olu de bi maa de vie touché layidu in a ka degun kɔnɔna la a ko ale binɛfu ale tɛ siran saya ɲɛ a ko ale tɛ siran saya ɲɛ fiyewu a ko mun kama ale ma fɛn kɛ maa la ale ma fɛn kɛ maa la ale binɛfu wolo ka se o don ma ale ma foyi kɛ maa la ko ale hakili b'o la k'o ye kojugu ye fo n'a kɛra ale binɛfu ta b'i fɛ an di banabaatɔ y'a to ye an kana kɛnɛbaatɔ la e min ka kɛnɛ i ta bɛ cogo di i ye fɛn kɛ maa la i ma fɛn kɛ maa la wa i b'o dɔn dɛ a ko ale bange an n'o don cɛ ko ale tɛ siran saya ɲɛ fiyewu a ma fɛn kɛ maa la fo n'a kɛra ale ta bɛ maa fɛ maa ta t'ale fɛ bilahi a dalen b'a la ka nin de fɔ a ko ale bange fɛnɛ ni o don cɛ ala ma a nɔgɔya fiyewu ale ni walimuso ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bilahi a y'a yɛrɛ di ala ma k'a yɛrɛ kolo ala ye yan'o cɛ tɛ dɛ layidu tali cɛ tɛ dɛ a ko depuis ala y'ale da a ma deli ka jɛnɛya kɛ a ko ale tɛ siran saya ɲɛ a sabanan dun a ko a ma deli ka maa ka fɛn suɲɛ kabi ala y'ale da a ma deli ka maa ka fɛn suɲɛ n ye layidu ta don min na ka don silamɛya la tɛ dɛ ale binɛfu bange a n'o don cɛ a ma deli ka maa ka fɛn suɲɛ silamɛw cɛ bɛ tanu i ɲɛnɛma yanni dɛsɛ don cɛ an b'a seereya k'a fɔ a sara a kan bari sabula a ye layidu min ta a ye fɛn fɔ an y'a ka bana kɔnɔna la min b'a jira k'a fɔ a ye layidu min ta k'a b'a kan n bɔra ka jogo minnu fɔ a ye sisan a ko a tɛ siran saya ɲɛ ni fɛn minnu ye jogo saba in dan'o ma tumana an b'a dɔn k'a fɔ silamɛ mago bɛ jogo minnu na ninnu dɔrɔn de don tumana k'o da an karamɔgɔ tulo kan ka geribu kɛni a ye min fɔ an ye an b'a dɔn k'a fɔ ale ye layidu min d'a ma n'o ye layidu min ta Hayidara fɛ a sara o kan
alhamdulillah badew ne bɛɛ kɔfɛ an karamɔgɔ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale yɛrɛ nana ni ka tasi bilakɛ ka taa an balimakɛ ma ni ka tila ka duwawu don fɛnɛ kɛ n b'a deli ala de fɛ a dabɔra min kama ala kana an fɔ o kɔ ala kɛ an sabati asilamɛw sindi kɔfɛ ni setigi tɔgɔ ye a n'an sɔlilen kɔ kira kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ sɔli a so dugu sanimaw kan a n'a ka sahaba ɲumanw su in na an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ kura tɛ nin kɛnɛ in bɛ nin baara in dɔn ka kɔn bi ɲɛ sabu an bɛ min ka kɛnɛ ka su in na ale ye nin kɛnɛ in labɛn ka kɔn su in na ɲɛ an ye sigiko caman kɛ yan ka dugawu kɛ an balimakɛ in a fa ye an'u ka su ɲuman bɛɛ ani silamɛ su bɛɛ n'a ka ŋaniya ɲuman ye a n'a ka fɔnisereya ye bi alhamdulillah an bi ale yɛrɛ ka kɛnɛ kan o tɛ kɛnɛ kura ye layidu dɔ de bɛ ala ni jɔn cɛ kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zal jalali wal ikram ala ko fɛn o fɛn bɛ dugukolo in kan a bɛɛ bɛ ban foyi t'i to ala ka se kɔ ni jugu sara i m'i sago sɔrɔ sabu i yɛrɛ bi sa nin sɛbɛnnen bɛ an bɛɛ kunna mɛ an ta ye don jumɛn ye an bɛɛ bɛ an kun fɛ ka taga mɛ jɔnni de ye kunnandi ye kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam min ye sini labɛn bi min ye sini labɛn bi o de ye kunnandi ye wa ma shahidna illa bima alimna binafu a bɛ alijinɛ na a tɛ alijinɛ na la anw ta tɛ alijinɛ ye alijinɛ y'a tigi ta de ye ala mɛ ala yɛrɛ de ye layidu dɔw ta a yɛrɛ kan ni maa min y'a kɛ tan n b'o sarata anw bɛ se ka layidu bɔrɔtɔ mɛ ala t'a bɔrɔtɔ su in na an tɛ wajuli kɛnɛ kan an nana fara aw kan an ka nin kɛnɛ in kan dɔrɔn ka dugawu kɛ ka fara wajulikɛlaw ye min fɔ kan mɔgɔ dɔw bɛ yen ala yɛrɛ de b'u dilan u cogo la fɛn dɔ bɛ ladege a bɛ fɔ o ma adamaden ka wale nka fɛn dɔ bɛ wele ko ɛtɔbiya bamanankan na an b'a fɔ ko tabiya tabiya tɛ ladege jogo de bɛ ladege n'a fɔra ko i fa tun bɛ sun kojugu i bɛ se ka sun ka tɛmɛ i fa kan n'a fɔra ko i fa tun ye fɔnisere ye i bɛ se ka kɛ fɔnisere ye ka tɛmɛ i fa kan mɛ tɔbiya yɛrɛ i fa ka tɔbiya i tɛ se k'o ladege c'est-à-dire dacogo dɔ de bɛ mɔgɔ la dɔrɔn ala yɛrɛ de ye bi o kɛ dɔ ye o t'i ladege binafu kun ye o mɔgɔ dɔ ye seko tɛ o an y'o fɔ nin kɛnɛ in kan yan a ka ca se tɛ se ti mɔgɔ kɛ ala ka mɔgɔ ye la dɔ bi mɔgɔ miliyɔn sɛrifi nafolo la i bɛ taa sɔrɔ dɔrɔmɛ 5 tɛ dɔ bolo mɛ o ka surun ala la ka tɛmɛ miliyaritigi min y'a di kan adamadenw bɛ maada de ye mɔgɔw bɛ min faamu diɲɛ kɔnɔ ɛli maada se la se tɛ
Allahu Akbar. Aidara. ne min bɛ kuma binafu kɔfɛ yan ne ti kuma n'a ka se ye Ayi. ne t'a dɔn se b'a ye Allahu Akbar. ayi Allahu Akbar. an ti kuma o kan ne bɛ kuma min kan binafu yɛrɛ tɔbiya dɔ de tun b'a la ala bolo o ladege man di Allahu Akbar. Wala wala. et puis wirasa de don a y'a tiɲɛ de ta Ci. binafu y'a tiɲɛ de ta Allahu Akbar. joli de don kana siga dɛ ni joli ka ɲi foyi ti bɔ a la ɲuman kɔ Ci. Sigatula. Aidara. Allahu Akbar. binafu ne ti kuma ka setigiya kan ne t'o dɔn Allahu Akbar. n'a sɔrɔla a ye fɛn o fɛn kɛ silamɛya ni ala ye a y'o k'a yɛrɛ de Ci. Sigatula. Allahu Akbar. sidina ali ka kuma don dɔ y'a mankutu a ma sɔn Allahu Akbar. a ko kabini ala ka ne ali da n t'a dɔn fiyewu ko n ye ɲuman kɛ maa ye wa n t'a dɔn ko n ye juguman kɛ maa na Allahu Akbar. Ha? n k'o kamana gana parce que fɔnisɛreya min tun b'ale la bɛɛ b'a dɔn Ci. o Sigatula. ko mɛ e ye nin fɔ ka da mun kan a ko a bɛ ka min fɔ ko ne ye fɔnisere ye n'o ye tiɲɛ ye n y'o kɛ n yɛrɛ de ye Wala. n m'o kɛ maa ye Allahu Akbar. Abani. Allahu Akbar. n'a sɔrɔla a bɛ k'a da de n ka juguman min kan n'a b'o dɔnna n y'o kɛ n yɛrɛ de la Ci. n m'o kɛ maa na Allahu Akbar. Aidara. Wulibali. o kumana ni binafu tun ye fɔnisere a tun bɛ hinɛ a bɛ ɲumanya kɛ a y'o k'a yɛrɛ de ye a filɛ o yɔrɔ la nin ye o Sigatala. Allahu Akbar. Aidara. amin mɛ ne bɛ kuma min kan o ti fɔnisereya ye o ye kanu ye Hayidara kanu Siga. A ɲɛfɔ. Aidara. n y'a fɔ n bɛ segin a kan Wallahi. binafu ba comme n fa y'a fɔ cogo min na Allahu Akbar. ne y'ale dɔn ka mɛn n ti binafu dɔn Ci. Sigatula. Ɲɛfɔ. a ba na u ka dugu ni tamani cɛ a ka jan dɛ Kajan. mɛ a ba tun bɛ bɔ a sen na yen de ka na ne nɔfɛ tamani Siga. Allahu Akbar. Aidara. ala kama Ci. ala kama Allahu Akbar. kabini ala ka n da ne ka nasi ma don u ka so Ayi. kabini ala ka n da n ka sɛbɛn ma don u ka so Tiɲɛ. lahara n bɛ segin a kan ala ɲɛna Aidara. Allahu Akbar. binafu ne y'a dɔn a ba sababu la Allahu Akbar. mɛ fɔ ka a ta k'a da kaburu kɔnɔ ne ka sɛbɛn t'a bolo Ayi. n ka nasi t'a bolo Allahu Akbar. Sigatula. Allahu Akbar. o ma tɛmɛ an cɛ Allahu Akbar. Wulibali. ni mɔgɔ degunna bana na i bɛ kisi de ɲini n ka lafiya Ci. Sigatula. mɛ binafu ba Naam. kamalen don Allahu Akbar. talahi n y'a f'i ye don min na ne bɔra binafu fɛ yen n'a ye cogo diyara n ye dɔɔni pour que ka ba in hakili sigi n ye sira minɛ ko n bɛna ba in ta a ka taa filɛ taara hakili na sigi Siga. Allahu Akbar. n y'a wele telefɔni na n ko an bɛ sira kan ka na i kana binafu lajɛ n ko a kusayara ye pour que i ka lafiya a ko e m'a ye wa Hayidara n ko ne y'a ye a ko ni e y'a ye ne tɛ taa filɛ bilen Siga. Abani. ne ma dan sɔrɔ nin kuma in de la Ci. Sigatula. Allahu Akbar. dansi diɲɛ kɔnɔ den n'a ba cɛ n ma dan sɔrɔ nin kuma in na Allahu Akbar. Abani. hali sisan an bɔra ba fɛ a seginna o kuma de kan Ci. Sigatala. n ko n b'i deli an bɛ sira fɛ ka ban a ko walahi Hayidara ni e ye binafu ye ne tɛ taa filɛ bilen Allahu Akbar. Sigatula. a ma taa Allahu Akbar.
nin bi faamu cogo di Allahu akbar. Haidara anw ye kanu ala de kama Wallahi. ni e ye ne den ye o bi ne bɔ ala b'a bolo Tiɲɛ. mais an bɛɛ bi taa Allahu akbar. bina fo ka bana kun ka gɛlɛ mais ne ma foyi fɔ a ye n'a ma kɛ Allahu akbar. a ma jɛ ni dɔgɔtɛriw ka furakɛli ye n ko bɔn jɛ n'a ye a ko karamɔgɔ ye ko ten a ko n jɛna n'a ye Wala. an taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ko ne ma a ko Ayidara n bɛ kuma kelen f'i ye ne bɛna f'u ye e yɛrɛ de ye ne bɛ fɛn o fɛn kɛ ne bɛ mɔgɔw kɛnɛya ni ala ka diɲɛ ye ni e de ye Tiɲɛ. Siga t'o la. Abani. a ko kira kɔfɛ kana siga dɛ a bɛ wotoro de kɔnɔ Tiɲɛ. kana siga kira kɔfɛ foyi tɛ n bolo kun e ko Allahu akbar. Allahu akbar. Haidara. Akbar. a bɛ saya dilan de kan a bɛ ka kan de fɔ Allahu akbar. kira kɔfɛ foyi tɛ n bolo e ko a da ye kanu ye kanu da de ye kabako kanu de don bina f'u ka du bɛɛ kɛra Ayidara fɛ a bɛɛ Tiɲɛ. Siga t'o la. Akbar. a bɛɛ a bɛɛ Allahu akbar. a bɛɛ Allahu akbar. musokɔrɔba in ye den o den wolo a bɛɛ kɛra Ayidara fɛ Tiɲɛ. Siga t'o la. Haidara. mana ala yɛrɛ ka k'u fɛ Amin amin. u ye ne kanu ala de kama Wallahi. n y'a fɔ aw ɲɛna u man kanu ko mɔriya walima fɛn ti mɔri Ayi. bilahi alil azim ne ka nasi t'u ka so n ka sɛbɛn ti Allahu akbar. Siga t'o la. Haidara. ala kama kanu de don Tiɲɛ. bina f'u ko a ka kuma na a ko ale bɛ ne nɔfɛ depuis a si san 8 Siga. Allahu akbar. Siga t'o la. wari ko tɛ Ayi. anw bɛ mɔgɔya de dɔn anw ye burusi kɔnɔ denw de ye Tiɲɛ. Siga t'o la. wari tɛ Allahu akbar. o ye niyɔrɔ kow de ye o fɛ ye fɛ de ye o Tiɲɛ. wari ti fɛ yɛrɛ o mɔgɔ bɛ wari di i jugu yɛrɛ ma k'a daga bɔ i da la Tiɲɛ. Siga t'o la. Abani. Allahu akbar. Tiɲɛ. mɛ n bɛ karisa fɛ o ye fɛ ye dɛ fɔ ka taa a su bila yɔrɔ la o t'a fa ka so ye fiyewu Siga t'o la. Abani. Allahu akbar. n kan ka ta ka t'u ka dugu de la Wallahi. mɛ a ko la Hayidara ye yɔrɔ min kanu ko a bɛ da ye ɲɛnɛma b'a fɛ n bɛ fɛ fana n su ka y'a su kɛrɛfɛ o de bɛna fu se a dayɔrɔ in na Allahu akbar. Haidara. ka yɔrɔ labɛn fana a yɛrɛ ka ye cogo la i bi i to yɔrɔ min na ka Hayidara dayɔrɔ ye u fila ka ɲɔgɔn ye Siga t'a la. kanu da ye nin ye dɛ Allahu akbar. ale kɔni ye ne kɔ ye an b'a sɔrɔ yen k'o bi ban Pew. Tiɲɛ dɛ. k'o bi ban Allahu akbar. k'o bi ban Allahu akbar. an b'a dɔn a fa tun ye kamalen ye Tiɲɛ. ala tɛ hasidi den kɛ tan Ayi. O tɛ kɛ. hasidi den bi sɛgɛn mɔgɔ sɛbɛ den bi sɛgɛn setigiya ni ala ka n b'i fɛ de tɛ kelen mɔgɔw ma se ka fɛn fila min bɔ ɲɔgɔn na o de ye nin ye kuwa setigiya ye nin yɔrɔ de ye Tiɲɛ. a bɛ kafiriw bolo a bɛ ala juguw bolo a bɛ janɛmɛden lakikaw bolo Tiɲɛ. a ka ca la minnu yɛrɛ bɛ ala fɛ yɛrɛ a ka dɔgɔ olu bolo yɛrɛ o kumana se tɛ ala ko ye o A n'o ka jan. mɔgɔ yɛrɛ jogo n'i ka tabiya o de y'i ka ala ko ye Abani. Wallahi o ma wuli. a fɔ ka fɔnisɛriya bɛ fɔ diɲɛ bɛɛ fɛ Bɛ fɔ. mɛ bina fɔ bi tile kelen dɔrɔn a bɛ min di dɛsɛbaatɔw ma walahi n'i y'a fɔ ka ɲɛnɛmaya wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a t'o bɔ tile kelen sɔgɔmada kelen bina fɔ bɛ min di a fa ka ɲɛnɛmaya wari bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a t'a bɔ Tiɲɛ. Siga t'a la. a fɔ kun tɛ foyi feere miseli ni sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔn ni tamaro kɔ Siga. Allahu akbar. mɛ a n'o fantanya in dɛ wa yusiruna ala anfusihim wal kana bihim khasasa Abani. ala ye cɛ minnu mankutu kuranɛ kɔnɔ ko u b'u ka fɛn bɔ k'a di hali n'u yɛrɛ mago b'a la a fa kun bɛ ten de Allahu akbar. bina fu fa kun bɛ ten de Haidara. walahi a bɛ min d'i ma a yɛrɛ mago b'a la Ne wuli bani. setigi kun tɛ o n'a fɔra mɔgɔw ɲɛna u b'a filɛ ko waritigi de dɔrɔmɛ kun ti bina fu fa kun Allahu akbar. Siga t'o la.
Aïdara. mais a ye min sɔrɔ a jɛn'a ko don kabako don quoi Tiɲɛ. e bɛna n damaro duuru la sa a b'a tɛgɛ fa o ka ca n damaro duuru la wɛrɛ ye ka k'i tɛgɛ ko i ka taa Siga. ale fa tun bɛ ten de Allahu Akbar. Han. o bɛ ku tabalinin na Ayi, o b'a bi. Allahu Akbar. barika de ye barika ye dɔrɔn Tiɲɛ. Ah, bani. kuma na n'ala ye denw b'o la ka a ŋaniya yira an b'a dɔn a fa tun bɛ min kɛ kɛnɛ kan o tun b'a dusukun na Tiɲɛ. Siga t'o la. Wallahi o bɛ kɛnɛ kan. Aïdara. o la ne bɛ kuma surunya k'a ɲini silamɛw fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ binanfu ka denbaya ye a dɔgɔninw Tiɲɛ. ani musokɔrɔba in yɛrɛ Allahu Akbar. ani musokɔrɔba in yɛrɛ Allahu Akbar. tiɲɛ de don sabali da don hali sisan a ye jigisigi kuma de fɔ tiɲɛ de don Allahu Akbar. tiɲɛ don a b'o de kan mɛ dusukun bɛ degun Tiɲɛ. Siga t'o la. Ah, bani. dusukun bɛ degun Wallahi. Allahu Akbar. hali den wolo sali la a bɛ ba dusukun degun Tiɲɛ. jango den ɲɛnɛma dɔ bɛ yen n'o bɔra i bolo Allahu Akbar. Ni wuli bani. a bɛ dugawu k'a ye ka dugawu k'a dɔgɔninw ye Tiɲɛ. dɔgɔnin minnu tugura a kɔ fana Naam. bina fɔ ala y'a sɔn dɛ k'a ba sɔn k'u ka du bɛɛ sɔn Siga t'a la. ba kɛra Ayidara fɛ binafu kɛra Ayidara fɛ binafu dɔgɔninw tugura binafu kɔ ka kɛ Ayidara fɛ Siga t'a la. Allahu Akbar. Ni wuli bani. u ma janfa dɛ Ayi, ma janfa. u ma janfa Allahu Akbar. denmisɛnnin bɛɛ tugura a kɔ a dɔgɔnin ninnu bɛɛ tugura a kɔ Allahu Akbar. Ni wuli bani. Aïdara. an bɛ dugawu de k'u ye A bɛ kɛ. dɔgɔnin ko n ma ko u yɛrɛ bɛ baara kɛ dɔɔnin dɔɔnin n ko nɔnɔnɔ n b'a dɔn e yɛrɛ bɛ min dɔn dɔgɔtɔrɔya in na binafu t'a dɔn Tiɲɛ. Siga t'o la. Allahu Akbar. i bɛ min dɔn a t'a dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn i b'a ɲɛ Allahu Akbar. an bɛ dugawu de kɛ ala ka barika in to aw bolo Amin, amin. Ala sɔn. Allahu Akbar. binafu kɔnɔna jɛlen kun don Wallahi. a tun b'a dɔgɔninw fɛ a yɛrɛ ka wuli ko n bɛ taa kalan sini Naam. fura tɔ kalan sini a ko non a nana fɔ n ye n bɛna n dɔgɔkɛ bila ka taa kalan kɛ siniwaw fɛ yen taara na baara in ɲɛ dɔn kosɛbɛ Allahu Akbar. n k'o ye ko ɲuman ye Wallahi. a bɛ taa don min na a tilala ka na ko ka dugawu k'a ye Naam. Allahu Akbar. sinji ɲumanya da ye nin A bɛ dan yan. Allahu Akbar. dɔgɔnin bɛ taa min kala k'o dɔn ale kɔni t'o dɔn Tiɲɛ. Siga t'o la. O ye wulibali yɛrɛ ye. o tuma na an b'a dɔn ko tiɲɛ na baara in ti tiɲɛ Ayi. Siga t'o la. baara in ti tiɲɛ Allahu Akbar. sabu ŋaniya ɲuman ye fɛn dɔ labɛn Naam. ka bila Allahu Akbar. ka bila Wallahi o kɛra. a dɔgɔnin b'ale yɛrɛ ɲɛ Tiɲɛ. siniwa furakɛ la a b'a ɲɛ dɔn ka tɛmɛ a kan a b'a faamu ka tɛmɛ a kan Allahu Akbar. Siga ale yɛrɛ de y'o bila k'o ka taa dɔn Siga. mɛ a tun t'a dɔn BBC o Ayi. Wallahi o ye wulibali. Allahu Akbar. Aïdara. ni ŋaniya ɲɛna dɔrɔn foyi ti tiɲɛ ala k'an ŋaniya ɲɛ Amin, amin. n b'o de fɔ don o don mɔgɔw t'a faamu Wallahi. farafinya nakasi an ti don dara fiyewu bilahi Naam. ŋaniya don Siga t'o la. Aïdara. n'o tɛ anw ka mɔri ka ca an yɛrɛ ye A ka ca ye. Bani. doma bɛ yɔrɔ bɛɛ mɔri bɛ yɔrɔ bɛɛ Tiɲɛ. Siga t'o furamugu ni nasi wusulan fɛn bɛɛ an bɛ k'a kɛ nka don o don dɔ bɛ fara gɛlɛya kan Allahu Akbar. a ɲɛ ɲini bani e fa ye maa dama min coro ka maa dama min mako sa ka maa dama min ta tiɲɛ ka dabalijugu kɛ maa dama min na hali n'ala m'a dugawu minɛ i fa ŋaniya kuma ye a tun bɛ fɛ bɛɛ ta ka tiɲɛ Tiɲɛ. aw de bɔra o la Siga. mɔri bɛ se k'aw mago dilan Ayi. A tɛ jan. ala ka danga jiginen aw ka fura jumɛn bɛ sɔrɔ o la Foyi. Bani. Allahu Akbar. nin dekun in de bɛ diɲɛ kan Siga t'a la. mɔri ko tɛ nasi ko tɛ nkalon don Allahu Akbar. nkalonfin Siga n'i ye mɔri sigilen ye k'i jigi da dɔ kan ko nin de bɛna n ka kalo kura balo di yan nin de bɛna n ka kalo sa balo di yan ko n ye mɔriya k'a ye mɛ e yɛrɛ ma se ka mɔriya kɛ k'i ka balo sɔrɔ i jigi bɛ min kan o kɔni ka kusa ye Tiɲɛ. Siga t'o la. a to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Aïdara. Allahu Akbar. kumana mɔriya ko tɛ Ayi. O ko tɛ. ni mɔriya ko don yanni n k'a kɛ e ta ka ɲɛ e bɛna ne yɛrɛ ta ɲɛnen sɔrɔ Tiɲɛ. Siga t'o la. ŋaniya ko de don Wala.
ŋaniya ko de don siga t'o la a ye ŋaniya ninnu ɲɛ i y'a fɔ an ka ɲɔgɔn juguya in bɔ dusukun na an ka hasidiya bɔ dusukun na min kɛra ala fɛ ala tilala siga t'a la bani binafu fa bi n damaro di anw ma a bɛ sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔn o y'a sɔrɔ bɔnbɔn kunbaba dɔ bɛ yen ko tagalagomi kunbaba aw t'o dɔn denmisɛnw binafu fa b'o di anw ma mɛ k'a sɔrɔ wari min b'anw fa kunna o tɛ binafu fa kunna mɛ a b'a ka fandanya ta di setigi denw ma kumana i b'a dɔn de ko ŋaniya ko de don siga t'o la walahi o bɛ kɛnɛ kan a kana jɔ nin ko ninnu na dɛ ayi a bɛ kɛnɛ kan o n'i ye den ɲɛnama ye yɔrɔ o yɔrɔ bangebaaw de y'a dilan wala siga t'o la walahi mɔgɔw garisɛgɛ tɛ kelen ye ayi ala y'an da ten dɔ ta ka bon dɔ ta ye diɲɛ yɛrɛ de dara ten mɛ ŋaniya ɲumantigi o ŋaniya ɲumantigi walahi a denw miliyardɛriw tɛ nka hali n'a sɔrɔla u bɛ to najinda de dun u suturalen b'u ka so siga t'o la ayidara walahi o ma u suturalen b'u ka so u ni bonya b'u ka so Allahu akbar an y'o caman ye o n bɛ nin de fɔ n b'a ta ni ka segin an bɛ ŋaniyaw de bolo an ti mɔri nasi bolo galo don an ti mɔri sɛbɛn bolo galo don an bɛ an bangebaaw ŋaniya de bolo ani an yɛrɛ ye min fara a kan siga t'a la Allahu akbar Aidara walahi o ma diɲɛ jɔyɔrɔbatigi ni lahara jɔyɔrɔ a y'a janto nin na dɛ Allahu walahi ni ismul azam bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔlɔ ŋaniya de la wala siga t'o la o maa o maa bangebaaw bɛ hinɛ walidenw na hali ni den taara tunga jahanɛmɛ fɛ ala n'a maa di min bɛ hinɛ n'a ye siga t'o la ayidara walahi o ma wuli amin kumaw cayara kojugu mɛ an b'a dɔgɔya ka d'aw ma dɔrɔn ko in bɛɛ ye ŋaniya de ye siga t'o la wa lahara fana jɔn bɛɛ bɛ minɛ ni ŋaniya de ye siga t'o la Allahu akbar wa alakira m'o dogo innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa siga t'o la foyi tɛ jɔn bolo ala ɲɛ kɔrɔ lahara a ka ŋaniya kɔ Allahu akbar wulibali ayidara Allahu akbar tuma na ni ŋaniya ɲɛna dɔrɔn mɔriw b'i tɔ dafa ne m'a fɔ n ko mɔri sɛbɛ ye nkalon ye ubiyɛn nasi ye nkalon ye dɛ k'a fɔ ko a bɛ se ka ŋaniya de yɛlɛmɛ o de ye nkalon ye siga t'o la nkalonfin Allahu akbar mɔrijugu fɛn o fɛn tɔgɔ fɔra an ye a y'u bɛɛ ka duw lajɛ siga bani bamanan tiɲɛnikɛla fɛn o fɛn tɔgɔ fɔra a y'u bɛɛ ka duw lajɛ ala y'a bɛɛ ta tiɲɛ bi siga t'o la Allahu akbar wulibali tuma na an b'a dɔn ŋaniya ko de don ni maa o maa hinɛna ala ka jɔn na ala bɛ hinɛ i la siga t'a la k'o bɛ ban an karamɔgɔ an bɛɛ bɛ bɔ yan japɔr Allahu akbar mɔgɔ kekumanw de ye minnu y'u ta labɛn bɔ bɛ kɛ yan dɛ don jumɛn don ala dɔrɔn de b'a dɔn Allahu akbar an bɛɛ bɛ ka taa an kun fɛ siga t'a la kɔrɔ tɛ saya ye o siga denjɛrɛninw su donna kaban o kɛra bana tɛ saya ye Allahu akbar n'o tɛ binafu dɔgɔnin y'a fɔ ɲɛna ko binafu ka bana ka dɔgɔ ko olu yɛrɛ k'a ye a dalen don a k'o ka dɔgɔ dɛ Allahu akbar siga t'o la mɛ ni waati sera i bɛ taa dɛ bɛ kɛ bonya amin ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko ɲuman amin ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko Amin. ɲuman ala kana sitanɛ sanna amin ala kana an labila a ye Amin. ala kana sitanɛ sanna Amin. ala kana an labila a ye amin an ka jamana ala k'a kisi Amin. ala k'a tanga Amin. binafu dɔgɔninw ala ka barika d'u la amin ala kana nafigi d'u cɛ amin ala k'u kan bɛn amin ala k'u dɛmɛ amin yarabi ala k'u dɛmɛ amin musokɔrɔba in ala k'a mɛn u kɔrɔ amin ala k'a mɛn u kɔrɔ amin ala k'o kɛ ala kira bonya kama Amin. sɔli ala rasul salamu alaikum bina fo fana a taara k'a si to san 45 furumuso 3 den 13 ala kɛ barika don u la an be t'u sɔrɔ ye don min k'a sɔrɔ ani ala ka di ala k'o kɛ an ye ala kana malolen kɛ k'o sɔrɔ ye a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah